Libla foro président Modibo Keita la ale n'a n'u ka mɔgɔw olu minnu kɛra sababu bi k'an ka yɛlɛma hɔrɔnya latigɛ n'an b'o o san 63 ɲɛnajɛ la a ka kan bi an ka tasibila k'u ye ka tila ka bi ɲɛnajɛ an y'a bila hukumu kɔnɔ o ye jamanadenw bɛɛ ka wulikajɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana kumabɔ sabula da ka tile filanin na jatigɛ wale mɔgɔ kelen ka gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin jamana ma a tɛ taa jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dusukun kɛ kelen ka hakiliw kɛ kelen min b'a to an ka finitigiw bɛ se ka kɛlɛ in sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ la min b'a to jamana bɛ se ka basigi cogo min na tiɲɛ don gɛlɛya dɔɔni bɛ lakana kɔnɔna la sisan o gɛlɛya sɔrɔla jatigɛ wale mɔgɔ ka wulikajɔ dɔ fɛ tile filanin na o de kɛra degunba ye dɔɔni n'i y'a ye o ye bingali kɛ an ka bato Tɔnbukutu kan mɔgɔ caman ɲin tora la muso ni denmisɛnninw o de hukumu kɔnɔna na an ye a lajɛ ka jamana ɲɛnajɛba min kan kɛ ɲina bi dɔ in na an ye ɲɛnajɛ fanba ɲɔngiri min b'a to an bɛ ɲɛnajɛ in kɛ karama kɔnɔ k'a kɛ hinɛ ka se minnu joginna ani minnu ɲin tora la tiɲɛ don gɛlɛya dɔ bɛ lakana hukumu kɔnɔna la o bɛ faamuya sabula da ka Mali ye tasira kura de ta tasira kura min ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati ka ka jɛɲɔgɔnya jamanaw fɛ jamana minnu bɛ a bonya jamana minnu b'a dɛmɛ u ka laɲini kɔnɔna la o caya o komi kɔnɔna la ka tila k'a latigɛ Mali ka nafasɔrɔ sira ninnu k'o bɛɛ la sabati Mali ka jamanadenw ka nafasɔrɔ sira hukumu na n'i y'o kɛ a kɛra cogo o cogo mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ kɛ olu ka ɲɛkumu kan komi u b'a fɔ n dɔgɔ bama sa dɔgɔ nan tɛ ja olu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'a mɛnna n'an ye caman bila ka taa so k'u labila sabula da kan u tɛ ka jamanadenw ka laɲini sabati san 10 u bɛ jamana in kɔnɔ yan lakana tɛ ka kɛ jamanadenw sago ye o hukumu kɔnɔ jamanadenw wulila k'u jɔ k'a fɔ k'u bɛ yafa ɲini MINUSMA ma a ka taa so k'a fɔ ko jamana yɛrɛ k'i banba jamana ka lakana hukumu kɔnɔna la n bɛ fɛ ka mun fɔ ni gɛlɛya in bɛ min Maliyɛnw ka faamuya a bɛ kɛ an man ka siran o gɛlɛya ɲɛ a man ka kɛ sikasika ka don an dusukun na a man ka kɛ sikasika ka se an ka finitigiw ma sabula da ka n bɛ kuma kelen fɔ don o don an ye sira mun ta segin kɔ t'a a sira la n'i ko k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati n'i ko k'i b'i ka nafasɔrɔ sira kɛlɛ kɛ k'a k'i ka jamanadenw ka laɲini kɔnɔna la a bɛ kɛ dɔw ka ɲɛkumu kan a bɛ kɛ dɔw fana bɛ balo Mali nafasɔrɔ siraw de la komi an b'a fɔ dɔw fana b'an joli de min n'i ko b'o kɛlɛ kɛ a tɛ taa olu mɔgɔ fana t'u yɛrɛ t'u bolo u bɛ waleya jugu ta mun b'a kɛ i bɛ segin kɔ k'a fɔ n'olu tɛ e tɛ se ka kɛ fɛn n'olu tɛ e tɛ kɛ ɲina an b'o hukumu kɔnɔna fɛ o de bɛ na ni gɛlɛya caman ye lakana hukumu kɔnɔna la o y'a dɔn n b'a ɲini Maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ k'i dusukun kɛ kelen bɛɛ k'i dusukun min gɛlɛya kɔni o diyagoya ye mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛ fɛn nɔgɔya kɔnɔna la i bɛ kɛ fɛn gɛlɛya kɔnɔna la a ka kan bi o y'a to Maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana finitigiw dɛmɛ min b'a to don nataw la n'Ala sɔnna o ma a bɛ kɛ Maliyɛnw sago ye ka nɔgɔ b'o la juguya mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a mana kɛ binkali mana bɔ diɲɛ fan o fan k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna an ka finitigiw u b'u ɲɛsin a ma u b'a gɛlɛya u b'a kɛlɛ fo ka se a dan na an tɛna se k'an kɔ mɔgɔ si ka lasiranni na mɔgɔ si ka bagabagali la a tɛ ɲa hali bi an k'an ka sɔrɔsiw fo olu min bɛ wulikajɔ ani cisiri la min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na Mali ni Burukina ni Niger ka bɛnkan sɛbɛn in o sɔrɔla sababu min fɛ n'i y'a ye bi an bɛɛ bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ o ye jatigɛ wale mɔgɔw ka gɛlɛya ye komi n y'a fɔ cogo min na jamana kelen si tɛ se ka kɛlɛ kɛ kɔnɔnajaya la sabula da kan u bɛ waleya jugu nin kɛra mun na ani Burukina ani Niger an bɛɛ jɛlen bɛ frontière kelenw de la donc a ka kan an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan a ka kan minɛn minnu bɛ Mali bolo minɛn min bɛ Burukina bolo minɛn bɛ Niger bolo an k'olu fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka jatigɛ wale ninnu kɛlɛ cogo min na o tɛmɛnen fana kɔ bingali an bɛ yɔrɔ min na bi na nafasɔrɔ sira hukumu kɔnɔna la bin bɛ se ka kɛ jamana dɔ kan komi n y'a fɔ i ne tɛ diɲɛlatigɛ la bilen bɛɛ b'i ka nafasɔrɔ de ɲini o nafasɔrɔ kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ se ka bin Mali kan ou ka bin Burukina kan ou ka bin Niger kan o komi bi mana gɛn dugu fɛn fɛn kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o gɛlɛya k'o kɛlɛ ani n'i y'a jateminɛ an bɛɛ aminanko ye bi kelen jamana ka yiriwali la sabula da kan an ka dugukɔrɔ fɛn ninnu an kan k'olu sabati o de hukumu kɔnɔna na an fara ɲɔgɔn kan n b'a dɔn ni sɛbɛn kura min bɛ Mali ni Niger ni Burukina fara ɲɔgɔn kan
k'an ka laɲiniw sabati o ye sabu ɲɛnamanba ye min b'a to don nataw la an bɛna fɛɛrɛ caman sigi sen kan min b'a to an bɛ barika don a la an bɛ jamanadenw fo k'u fo dante foli mun na ka sigikun fo dante foli mun na ka sigikun fo dante foli mun na an b'a dɔn maliyɛnw ka laɲini bɛɛ ma sabati hali k'a dan kurako gɛlɛya ma a ma laɲini dɔ ma sabati ka fɔ maliyɛnw ɲɛna hali bi k'u fo u ka muɲu an'u ka sabali la an bɛ waati mun na waati a ka gɛlɛn dɔɔni a gɛlɛya a bɛ faamu sabula da kan an ye tasira kura mun ta mun ye k'an ka jamana yɛlɛma sabati k'an ka jamana nafasɔrɔ siraw latigɛ a tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka degun ka s'a ma sabula da kan dɔw fana ka nafasɔrɔ sira de b'o la donc o ko mun na wuli i ɲɛ t'o la ni mɔgɔ kan ka faga u bɛ mɔgɔ faga ni dugu kan ka ci u bɛ dugu ci donc n'o gɛlɛya nana a ka kan maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra société civile a kɛra parti politique a kɛra journaliste o bɛɛ ka fara bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana ko la bɛɛ bɛ n'i jɔyɔrɔ fa a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka ɲɛsin o gɛlɛyaw ma jamana fila t'an bolo jamana kelen ma bolo ni wuli ka jamana kɔnɔ i bɛ kɛ dunan jamana wɛrɛ kɔnɔ alors a kan ka gɛlɛya mana na dimi mun an k'o dimiw bila kɛrɛfɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka o gɛlɛya ninnu kɛlɛ n bɛ welewelekan bila an ka journalistes ma minnu bɛ bɔlɔlɔ sira kan ka f'u ɲɛna minnu ka baara ye ka jamanadenw lasiran ka jamanadenw dusu lakasi ka image juguw bila mun b'a to sigasɛgɛ bɛna jamanadenw hakili la ka f'u ɲɛna u ka a baara dabila sabula da kan i bɛ kuma micro la sabula da kan i bɛ ɲini la i sara don min na o y'i ka journalistya bannen mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ don o don mun b'a to dɔw bɛ se ka to ɲin na minnu bɛ jɔ ka denba n'u muso kɔ ka taa saya kunbɛn don o don seconde seconde a ka kan n'olu ma dɛmɛ olu man kan lagosi o hukumu fana kɔnɔ an bɛ journaliste fo journaliste bɛ wuli ka jɔ la su ni tile ka jamanadenw dɛmɛ ka jamana finitigiw dɛmɛ mun b'a to u s'u ɲɛsin kɛlɛ ma ka foli bila maliyɛn bɛɛ la dante foli min na Ala ka san wɛrɛ yira an na sini kɛnɛya la Ala ka jamana basigi